almamiw ye minnu bɛ fɛn fɔ ta kɛ o tɛ almamiw dɔrɔn ye o ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de silama bɛɛ ala ko ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqta inda allahi an taqulu ma la taf'alun o tɛ almami dɔrɔn ye ala de ko mu'minu mun n'a bɛ fɛn fɔ a tɛ min kɛ a dimi ka bɔ ala fɛ mɔgɔw n'i bɛ fɛn fɔ n'i t'a kɛ e kɛra mɔgɔ senkuli o kana fɛn fɔ i da la i tɛ min kɛ e kɛra ayiwa wajulikɛla o kana fɛn fɔ i tɛ min kɛ e kɛra alimami a bɛɛ b'o cogo la kana fɛn fɔ i tɛ min kɛ a laɲini ye mun ye n'i ko min ye haramu ye junubu de don i yɛrɛ kɔlɔsa ma mɔgɔ senkulu de e yɛrɛ y'a dɔn ko nin ye haramu de kana o kɛ tuguni i ye wajulikɛla e ko min ye haramu ye i yɛrɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsa o ma n'i ye alimami ko nin ye haramu ye i yɛrɛ kɔlɔsa o ma bon ni ko nin ye ɲamarikande ni ko nin ye ɲamarikande ala ko nin ka kɛ i ka se k'o kala ni ala ko nin ka kɛ bɛɛ i tɛ se k'o bɛɛ kɛ e kɛra alimami cogo cogo i kɛra wajulikɛla cogo cogo e tɛ se ka ala ka ɲamarikan bɛɛ kɛ i tɛ se ka ciden ka ɲamarikan bɛɛ kɛ i b'i ka seko de kala minnu kɔni ye wajibuw ye fardaw ye olu wajibiri kan i tɛ olu tɛ i bɛ olu kɛ mais minnu ye mustahabuw ye ala ko fattaqullaha mastata'tum i b'i ka seko k'o la ciren ko ja amratukum bi sifatu minhu mastata'tum akon ni nyaw nyamra ni minye aya seko kala donc nyuman ko ni tese ka beke mais minye wajibu ye nyamar kaw iko ke minye haram ko ye uye ko to wote almami doronyo ye bede akanyi ni kalifulana ko mu ko ni ye dumuni ke ko ka fo abarika ko be chogodi ala de be dusukundo ani nin kuma donna silamaw ewa jamana kono cogo min an to cogo do mais an ba bila ko ɲuman de ka a koro de barakallahu fikum ciden ko ni ye dumuni kɛ mɔgɔw ye ka duwawu k'u ye a laɲini ye o de kuma in kɔni an b'a laɲini bila o de kan mais ni ko wɛrɛ min bɛ mɔgɔ min ka dusukun kɔnɔ innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ko an ye kawariju minnu fɔ yala dori ke baw du doyo sɔrɔ laban mun y'u bila ni ciden ko jamakulu 70 min fililen do bo de kɔnɔ o dori ke baw doyo bila o de y'a to ngo dori ke baw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka kafiriya la dori ke baw minnu mu kafiriya ulu ko be jamakulu 72 in de la ni ciden ko sallallahu alaihi wasallam aftaragat yahud ala ida wasawina firiga وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلهم في النار إلا واحدة قيل من هم يا رسول الله قال هم على ما آن آل وصحابي وفي رواية هم الجماعة شيدين كو يهودا وفرافرالا كاكي جمع كلوبي ولون فلاني كلي نصارى وفرافرالا كاكي جمع كلوبي ولون فلاني فلا عليك منتم بنا فرافرا كاكي جمع كلوبي ولون فلاني سبا mais a bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ ni jamakulu kelen tɛ 73 72 in bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ jamakulu kelen de bɛ kisi o ko ciden ma o jamakulu kelen ye juma ye a ko ne ni n ka sɛbaw bɛ min kan ni mɔgɔ minnu b'o kan olu de kisibaga ye na cogo dɔ la ko olu de ye jama ye minnu farala ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan jama ye jɔn ye sɛbaw taabinaw nin jamakulu saba ka dusukunan siri kɛra nun ye ka bato cogo kɛra min ye ni mɔgɔ minnu b'o kan olu de kisibaga ye sinon tɔ bɛ tasuma dun kɛ donc jama ewa dɔɔni kɛbaga fan caman ye kawariju bila olu de la hari ali ibn abi talib delila ka ɲininka ale min ye kawariju ale min y'o faga u ko ali ibn abi talib ma kafiru de wa a ko bil kufru hum faru a ko bolila kafiriya de ɲɛ a ko bolila kafiriya de ɲɛ donc ali mu kafiriya hari ali ibn abi talib mu kafiriya ali ibn abi talib y'u jate mina jama fililen de dɔrɔn u filila u ma faamu amu kafiriya wala donc jamakulu joni kɛbaga fan caman bolo kawariju bɛ 72 in de la mɔgɔ fililenw de don tasuma dunkoye de don mais don kɛbaw fana dɔ sɔrɔla n y'a fɔ cogo min u y'u kafiriya komi n ye Sheikh Abdallah Bumbaji ta min fɔ ale b'a ka kafiru de don
hadisai ngoso yamruquna min ad-dini maruqu sahmi min ar-ramiya ako yala munu budde bukata salafiya ma donc an fana ka joyore munya kawarji koda an ka joyoro ye minye mo ba dambi kata salafiya ma ama korbaw a ceo a muso a demisenio ninja makulu akama bowla kana gerula akana gerula akanu ka kuma ulame akanu ka kitabu dilale lame kitabu dilale laje akama bula pe jamakulu fililende do akama bula pe akana faruka ka foila akana yew ka tanu bagala akana yew ka majumu bagala akana yew ka ku shembentiya bagawula aka yiro majanyuma pe donc min ye sarafu salu te min te nyogo sirala don ni mogo min kalana eni mogo min be nyogo do ni hakilina sugu bale ni be se ka munakaso ka nesi hakaye ka shira irala ka irala abe komina amani ibe se ko ke komi ibn abbas tara khawarij nunun kuma nyogo nya chogomi parce que umu famule neto ba woro ali ibn abi talib la ulude tunye khawarij tara faranyogon ka dugu dolo ka harurat al haruruya utara faranyogon ka ibn abbas taru munakasa tume ma yu kuma nyogonya mogo ba woro de do ba fula tubira kabula ni ibn abbas ka kuma nyogonya ni ana kam ewa munakasa ba fula tubira donc nu o doni be e fana bolo ibe se ko munakasa ka de layru la kan nasiha ku ye ibe se ko ke nu yu kan nasiha mina fule nu ma kan nasiha mina ika iko dini shew fula ikata kuto ikana faruka iki yere kolosuma iki yere mabuma donc ambe min fo salafu ya musona chena demiseni makoroba anjo yoro yo ode na ya soro fanga be islamiya la ukanka fagade comme ali yu faga chogomi parce que tide nya nyamra no de na yu ye yoro yoro ayu faga na yu yoro yoro ayu faga be hadisa dola anya hadisa do kala ukam mankutula sisa tiden ko nu bora yu faga o ko fe nu sagira kabo ayu faga awa tiden ko num tuba liman qatala ma qataluhu arjanna be mo min ni yu faga ku be yu faga ni fanga be islamiya la ukanka faga de ku kelede comme ali kuna be talibu yo ke chogomi mais tant que o fanga te islamiya la o fanga te islama o fanga te salafu la munum be ahli sunna wal jamaa ka shiraka no fanga te awla wo moy tawe o she tawe aya yere korosu umma kamma bu ma kana gerula aita to kele na to ni na folo ko anko ka sigi mimbari ka ube dersula ka fama la goshi kawari jogodo ko yala fama min tilelendo ube fama min jengelendo hadisa yere nana fama kola abe kambe fama jengelende ma fama tilele kuma to kawo ciden cinka seba ayet ciden yininka lesuna nishalukan ani imamin adili ko cide an tinyinin ka fama tilele an take kinyinin ko lade walakin nishalukan man fala kaja wa kaja wa kaja fajakara sarra akun me an kan yinin kalibe famau de ka famun min benninke sebo nye ko jugu jate fama munu benninke fama tilele fama nyuma an take kunyinin ka wutu nyogona lade fama jengene fama tunyali kala min benninke an bake kinyinin ka odela kiden ku ittaqullaha wasmu wati'u akwa yashra alanye aka ka kuma lame aka tuwa ko aka na buwa ko kiden yode fo sallallahu nyinyi huje fataka hadisai kiden ko ayi mawbe na bonne ko fe sayaqumu fihum yakunu a'immatu badi yahduna bighairi hadi wa yatasannuna bighairi sunnati
akon yeno bena ne kofe ube kanda shirawtan ka kanda shirate minye ube sunnawtan ka sunnate sayaqumu fihim rijalu qulubuhum qulubu sayatin fi jismani al-insi o fama sugu mo be soro wula setane dusuku de bala hadamaden fari kono mo be soro fama wula setane dusuku de bala hadamaden fari kono kuje fata buri yamani ko o wakati ya nyamar ni minye ako atile amir wa in daraba jaharakat wa gajamalaka ako bi nyamar ni minye wakati nyema tuga ko hari na yi goshi ko de la kikan na folo boshila e ka to ko abete meninka o de ya ton ko kalambaliya de be haranka karamugo yere la jamana kono o de jamana noni mene anka karamugo yere de madde law famu ulu de ma sunna in famu ulu yere de ma salafiya famu o de jamana noni hadisa bebe hadisa keme ani hadisa tani nani wa ube hadisa nani a bebe fama jugu de kani fama jengelo e fama tilele fama nyuma kuma to kawo kuma be fama jengelo yere de kamene ni nyenye ni kan foro jabwe aha bo nya famu ayan surnya ko ka subu haddo ye ko Muhammad ibn Wahhab ka dawa ko ayejji hadu de ke ani silamo tumbe nyogona ani munun tumbe kele ke silamo de do Muhammad ibn Wahhab majjahadu wuli tamam ko kelete Muhammad ibn Wahhab ya ka dawa ke fama tumba gegede do ba fu ko ba fagaire ana leile diriya ayi Muhammad ibn Suudu sore atara duga ka kalanden fe Muhammad ibn Suudu kam muso de ya fuaye ka fo karamogo do donnay ka jamana kono ala fule ka hera de samakana ima fere ke ibe se ka ninde me chogomi aka dawala na be se ka fangaso Muhammad ibn Suudu ko basitala akona nani ma wakati me ba de me chogoma de muso ko ayide kanan ni makono ko akana ifede kana wede fana parce que famo de bake ka genge asiranendo ni e ya wode kanin yere madro mugo ba jate mina kuiba fagade hakili teshiri abe yoro mi ede kata segere Muhammad ibn Suudu ya aka muso in ka kuma mina atara Muhammad ibn Wahhab atara asegere aka kalanden ka sokono ukumana aya ka dawa chogo foye aka dawa chogo Muhammad ibn Suudu masake de do aka dawa chogo diara ye aya bismillah uye saratu uke ako e ka dina deme ni ka doniye ni fana be dina deme ni ka bamuruye mali yere fana sisa ni mali kam masake uye jahadu wuli ko doni ke baw ka jahadu ko nofe amba ko bantake Muhammad ibn Suudu ma jahadu ke ne yere kata silama fagade fama de ye jahadu wuli abe fama nofe o yere uma jahadu wuli kata baga mo mare Muhammad ibn Wahhab ya ka dawa de ke mogo kuma sira kadwa ka dawala mogo be boyoro ja ubena kalafe ubena dina kafe munu ni silamiya jugu ye tawhidi jugu sunna jugu ulu be ko ku ta toye ube kele forme ka jamata ku bena kele donc nun fana masake de afana ba kele boro forme ube kele ke ni mogo nana ku bu kele be seyma ala bu demika ni mogo nana ku ba kele ka ka dawa da sirala ubi kele ala bu demika fo usera ka silamiya sabata kera nin cogo de la Muhammad ibn Wahhab makele ta mo kamate ama bo fama fana kofe ko abeta kele ke na yere de fama de be kele ke o yere uku ta to yede munun ko ulu ta to ya ka dawa ka jense nu be kele forma kama ku be na kele nin fana masake de kele bolo ba bolo o afana bu kele ko kera nin cogo de la donc mo kana de la keri ni Muhammad ibn Wahhab mo kele ama bo fama kofe abada ama bo fama kama abada
Bon, kwambal mamuso do ayen ñininkali fula de ke ñininkali folo ako cee do de do ko ceyin a vayasira k'a ka muso fula de b'a bolo k'u to a ka so kɔnɔ u n'a dɔgɔnin a b'a hakɛ to cani seyin ka bɔ vayasi yɔrɔ la a ka muso fɔlɔ ni a ka dɔgɔnin kɛra ɲɔgɔn fɛ ka jɛ a ka muso nɔfɛ fo o kɛra kɔnɔ ye a kɔni y'a da de o ka ten o kɔfɛ a taara vayasi wɛrɛ la a sɔmina ko dɔgɔnin ni muso filanan in fana bɛ ɲɔgɔn fɛ talifoniw kuma la ani vocaliw cogo la ko ale bɛ nin kɛ cogo di muso min ye jɛnɛya in kɛ nin cogo la a b'a bila de wa ani a filanan dɔgɔnin ye kɔnɔ min da muso in na o den bɛ kɛ cogo di nin ye ɲininkali fɔlɔ ye nin ɲininkali jaabu an bɛ min fɔ a ka dɔgɔnin fɔlɔ dɔgɔnin n'a ka muso a k'u bɔ du kelen kɔnɔ dɔgɔnin n'a ka muso a k'u bɔ ɲɔgɔn kan k'u bɔ du kelen kɔnɔ n'ale yɛrɛ de ka du dɔn a k'a fɛ o dɔgɔnin ɲa ka yɔrɔ ɲini a k'a bɔ a ka musow cɛ la u bɛ ni u jamajɛn de don u bɛ du kɔnɔ ni se b'a ye a k'a ka denbaya bɔ du kɔnɔ ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka taa ka musow bila k'u bila ɲɔgɔn kan n'o bɛ se ka kɛ a fura ye ni musow ka jogo tɛ n'u ni diɲɛ cɛ bɛɛ b'a kɛ u ni nin de y'a kɛ nin de b'a lase u ma so kɔnɔ k'u bɔ ɲɔgɔn kan ni musow ka jogo tɛ mɛ n'a y'a sɔrɔ nin jɛnɛya in kɛra musow yɛrɛ de ka jogo ye sa hali n'a taara yɔrɔ wɛrɛ ani nin bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ni cɛ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ min b'a kala a ka muso in bila Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɲininkara ni ɲɔgɔn na ma n ka muso a bɛ jɛnɛya kɛ n b'a kɛ cogo di Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko tant que muso bɛ jɛnɛya kɛ a bila n'i ma bila i bɛ kɛ dayusu ye ciden ko salasatu harama Allahu alayhim aljanna mudminu al-khamr wal aqu wad dayus alladhi yaqurru su fi ahlihi ciden ko mɔgɔ saba bɛ ala ya aljanna haramu ya uluma min bɛ dume dolo min kan ani bangebaga kutabaga ani dayusu u ko dayusu ye mun ye a ko mɔgɔ min kɔlankolon kojugu jɛnɛya i ka denbaya ba kɛ i b'a dɔn i bɛ sagi ka sabata kan donc ni muso min ka jogo kɛra o ye min bɛ dɔnnikɛbaa bolo ciden ka harisa kɔsɔn kan'a mara dɛ n'i y'a mara i kɛra dayusu n'a kɛra jogo de a kɛra jɛnɛya kɛlɛ de a bila dɛ n'i y'a mara i kɛra dayusu ye mais n'a y'a sɔrɔ a jogo tɛ nin de kɛra sababu ka lase a ma kataw sira kan u bɔ ɲɔgɔn kan n'a jogo da bɛ bila mais min ye den ka kibariya ye an y'o fɔ hari o don an bɛ suratu nuru tawsiri min na golofu la den ye ta de ye alwaladu lil firas min b'a bɔ e ka denya la n'i b'a fɛ ka ba la ka bɔ i ka denya la a bɛ taa mahakama sariya de la qadi fɛ a bɛ taa qadi de fɛ i ni muso a bɛ jɔ ka li'anu kɛ li'anu a bɛ suratu nuru kɔnɔ e bɛ kali siɲɛ 4 k'a fɔ n ye min fɔ ko n den tɛ n ye tiɲɛ de fɔ siɲɛ 5nan i b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ne ye nkalon de da muso la min ye ala ka dangaya bɛ ne kan ni e y'i ka 5 kɛ janga ka taa ɲɛsira muso ma hadu ni muso ma se ka 5 kɛ muso in bɛ faga n'a y'a sɔrɔ sariya bɛ mahakama sariya bɛ ale ma se ka kali ka 5 in fɔ jɛnɛya sabatira ka a furulen a bɛ fara kɛru ka faga n'a b'a fɛ n'a t'a fɛ o lajaba k'a sɔrɔ a fana bɛ kalili 5 kɛ a bɛ 4 kɛ i ye min fɔ i ye nkalon de dan ne la i den de dɔn 5nan a b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ e ye tiɲɛ de fɔ ko i ka den tɛ ala ka dimi bɛ ne kan e y'i ka 5 fɔ muso y'a ka 5 fɔ o yɔrɔnin kelen bɛ furu bɛ bɔ in na cɛ bada e tɛ se ka ni muso in fura n'a ka den bɛ ta a n'a den bɛ taa ka faso kɔnɔ nin de bɛ den in bɔ i ka denya la o sariya fana tɛ jamana kɔnɔ donc o la den bɛ to e ka denya fɛ a tɛ se ka bɔ ni nin sariya tɛ anu dɔrɔn de bɛ se ka gɛn ka bɔ i la hali ni muso yɛrɛ jɔra a la sisan i y'a dɔn silamɛ sariya tɛ hadu tɛ hali ni muso yɛrɛ ko tiɲɛ la i ka den tɛ dɛ o t'a bɔ i ka denya la bara fo liyanu de ka kɛ ni liyanu de ma kɛ a tɛ bɔ i ka denya la n'u ye ijimawu dɛ Ibn Qayyim ko nin ye ijimawu dɛ
ka fo dambe be sabatini firasu ye ako bi intifaqil ulama ko doni kaba be de bennoka ka fo dambe be sabatini firasu ye fo itese ka boy ka denya la fo liano ako doni kaba be de benne boka so so li to la er doni kaba bolo donc ne nyini kan fo jamu akan nyini kan fulana ko ewa minye ewa muhodo ufa ta sara ka ciye tu bolo ko minye u koroke korobaye ko fa sara ka dumi to u bolo ciye la ko ale ye du yin fere aka balima u do balima kena balima muso do ale ulu so na balima kena balima muso do be ulu fana tabe shembe ciye la ama ulu so ama munun so do fana fere la a wari tilala ulu kuma do soro la donc kelen de wulila balima ke min ma do soro o de wulila ka fa balima muso fura ka fara balima muso fura min ma fen soro ko sisa an ka ta an koroke ma ye du min fere ni an ma do soro la an ka tan tanyini ko balima muso fura in fana farala kelen ko ale be fara u koroke in ka u keta ka hakkenyini kelen be akon be min faye awye an ka ni alato an ka ji an ka ni alato ku kan kan munke munun ko ku ka hakke ni cinya de ku bolo ka hakke ni nu yere yado an be se kan ka hakke ni nan ban ka hakke so ku ka hakke ni de ku ka hakke so be mun fo yode nu yere yado an ni yoro tambolo ube nanya ni an ta so an be na balawni fitna de surala ubani alato ute perdi cinya fula na mu hakke duma jiya kono la garaba duma ko ka furu sa cogo di sarti de bunu ɲɔgɔn cɛ ko dɔ de do muso fɔlɔ b'a bolo ko ale b'a fɛ ka filanan furu ko a y'a fɔ muso fɔlɔ ye ko a b'a kɛ ka filanan furu ko muso fɔlɔ ma sɔn ko yala bɛ dagale ka muso fɔlɔ in bila ka filanan ko furu ba ayi bilali tɛ na fɔlɔ na a ma sɔn dɛ silamiya sariya me ale ka sɔnbaliya kɛ ko e k'i ka muso furu tɔ ye e de b'i ka muso furu ni ale yɛrɛ de bɛ taa n'a yɛrɛ ye a bɛ taa mais a ma se ko e ka bila o tant que ale m'a fɔ n tɛ to i bolo ni a bilali de tɛ e fana la a to yana sɔnbaliya hali ni ale ma sɔn ale tɛ se ka imposer e ka ko e ka n'i ka muso filanan furu e k'i ka muso filanan furu ka fara a kan a ma jɛrɛ ko i b'ale bila o ni a dɔnna de ko n tɛ to i bolo ne bɛ taa de n bila ne tɛ to i bolo o waati bɛ se ka bila mais n'a m'o ɲini e fɛ ale banna e kana furu ale ka banni tɛ se ka bali e ka muso furu bali sariya la e k'i ka muso filanan furu ka naati n'a bɛ sabati a ka sabati n'ale de bɛ taa a ma jɛrɛ e ko i k'a bila ko ni ewa muso ko a b'a ka furusa o bɛ furusa kunbɔ ma a bɛ furusa kunbɔ de ni sarati bɛɛ ni muso cɛ i y'a dɔn dɔw b'a fɛ a ko mɔni gamu ou a ko monogami a y'a sarati de n'i ye ne furu i tɛ muso furu ka fara n kan dɛ i jɛnna ni o sarati ye wali muslimuna ala surutihim ani ciden ko sarati min kan ka dafa ni sarati bɛɛ ye sarati min kɛra sababu ye ka muso ɲɛfɛla ladaga ye ne tɛ furu ma dɛ ni ne furuli ma i tɛ dɔ fara ne kan dɛ i sɔnna mun y'a to a furuli ma sisan sarati de filɛ ka ɲɛfɛla ladaga ye donc ciden ko sarati min kan ka dafa ka tɛmɛ sarati bɛɛ k'o y'o dɛ donc sarati binna cɛ a tɛ daga tant que nin sarati taara i ka muso filanan i ka muso wɛrɛ fara kan bon ni ko i bɛ muso wɛrɛ fara kan o la ale muso min n'i ye sariti ta ale de b'a ka so la i ko i bɛ filanan ta ma sariti nin na dɛ i ye n janfa mais taa yɔrɔ tɛ ne bolo ne tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ ne jɛnna n'a ye mais i n janfa dɛ n'ale jɛnna n'a filɛ n'a ko an saratira ka dɛ ne tɛ jɛn n'a ye n bɛ n ka furu sa wɔrɔdu b'a bolo a k'a ka furu sa ni sarati bɛɛ mais ni sarati tɛ wɔrɔdu t'a bolo ko a ka furu sa n'a ye
parce que ciden ko muso ako ni ye bilali ɲini i cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi si tɛ a ko arjanna kasana harami ma i t'a sɔrɔ i nun kɔnɔ ni baasi tɛ donc ale ka fulana furu o tɛ baasi ye n'a y'a sɔrɔ sarati bɛ n'a cɛ la i janfa baasi bɛ mais sarati ni n'a cɛ kana ala ka halala ko e bɛ a haramuya kana bali ala ka halala la wɔrɔdu t'i bolo o la ko i b'i ka furu sa n'o ye o tɛ furu sa kun bɔ i bolo donc an bɛ min fɔ nin ye o ye nin de ni sarati bɛɛ wɔrɔdu b'i bolo n'i ma jɛna i k'i ka furu sa mais ni sarati tɛ furu sa kun tɛ parce que a ye ala ka halala de kɛ ala de y'a ladaga ye e kana a bali ala ka halala la bon ko baara juman bɛ mɔgɔ bɔ silamɛya kɔnɔ ko dɔ ko musirika ni kafira o ka don o ka jan fɛn ta nana fɛn ta yɛrɛ bɛ ye fɔlɔ na waqidul islam Muhammadu bin Wahabu ye fɛn tan fara ɲɔgɔn kan o de y'a kunbabaw ye n'i ye min kɛ n'i ka silamɛya bɛ buruja tuma min Sheikh Salih Fawzan y'o kitabu sarahu a ko fɛn min bɛ mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ a ko a bɛ taa fɛn 400 la mais munna Sheikh Muhammadu bin Wahabu ye tayin tɔmɔ tayin de ka keli ka ca mɔgɔw bolo tayin de ka keli ka ca mɔgɔw bolo olu de y'a kunbabaw ye o de y'a to tan tɔmɔna la sinon a ka ca bon k'a yira ka mɔgɔw labɔ silamɛya kɔnɔ i bɛ labɔ silamɛya kɔnɔ ni yɔrɔ 3 ye i nɛn bɛ se k'i labɔ silamɛya kɔnɔ 1 i dusukunna siri bɛ se k'i labɔ silamɛya kɔnɔ 2 kɛwale bɛ se k'i labɔ silamɛya kɔnɔ 3 silamɛya guruja fɛn bɛ bɔ ni yɔrɔ 3 dun k'i labɔ silamɛya kɔnɔ ni ala nani i ye ciden nani i ye silamɛya diina nani i bɔra silamɛya kɔnɔ ni nɛn ye dusukun k'i labɔ silamɛya kɔnɔ ni sikara silamɛya la i dusukun kɔnɔ dɔrɔn i bɔra silamɛya kɔnɔ n'i ma da silamɛya la i ma da ala ko la i ma da arjanna ko la i ma da jahannama ko la dɔrɔn i kafiriyara i sika dole dɔrɔn i kafiriyara kewale bi kafira la misaliya ye mun ye e ye kurana ta k'a da k'i sen ta k'a jɔ a kan k'a diga ka puru ka kurana dɔgɔya i kafiriyara o bi kafiriya donc hadamaden bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ nin yɔrɔ 3 de a kelen ye fɛn min fɔ ni nɛn ye nɛn bɛ se k'i labɔ silamɛya kɔnɔ dusukun bɛ se k'i labɔ silamɛya kɔnɔ kɛwale bɛ se k'i labɔ silamɛya kɔnɔ silamɛya bɔ fɛn cɛ ka ca hari a b'an ka fiqhu la babu murtadi a bɛ hari fiqhu kɔnɔ mɔgɔ min fɛn minnu b'i la murti k'i labɔ silamɛya kɔnɔ bonda b'a la hari fiqhu kɔnɔ donc hadamaden bɛ kɛ silamɛya kɔnɔ n'i ka silamɛya bɛ guruja komi n'i ye salidi ta n'i ye sugunɛ kɛ saliji bɛ tiɲɛ cogo min dɛ ayiwa k'i to silamɛya fana la ko dɔ bɛ u b'a guruja pewu mais a ka ca an y'a fɔ cogo min ko ta o de y'a belebeleba ye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم